أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا Missiribah ambe aw belaje len fo ambe do ke ay ambe do ni awfe ala kan nga hamna ko ala ko no ya rabbi ala kan kunna ja ala kan be sababa ambe tawhid keneka limana ya josen woro ambe ka kuma alireka ambe josen durnana ni oye ali imanu bi yawmil qiyamah kadda qiyamah dona boanya ira ka fo ni josen kilena bela jele ewa fen chama chama be do kono nune abbilbil bawye fen chama chama be do kono limana ya yera ko bela jele be ni ko duru de mage okuma wala handata mena ayira ka fo al-imanu bi yawmil qiyamah ko de beno ni Allah subhanahu wa ta'ala ya fo wal ma alakira ya fo ka tasaya ko falala ka ta fo arjana kono wal ma sodo en kono wala yazu billahi o jahannaba ala kan kisi o ma ko be o kono fenfe fora qur'anala alakira fe sallallahu alaihi wasallam ikada bela jelena ma nyi layruta ka fo ni ala sona anda bela maga o ko chamana anya folo mindi oye azabul qabri wa na'imi qabru yankan kata ere folo ma oye saya marhala am saka fo saya sira folo saya ko fe folo mena oye qabru ma kuma na aleka ka hira ka fo asbatla qur'anala asbatla ala kara kuma kauna ka fo shube lahina qabru kono walma anayan kan kata qabru kono ma نعم أمي الله سبحانه وتعالى دل أن أسلم شو على كبلا جلهنا يا ربي على كون نعمة على كان يرينا كأنه ما كنا ما بي أمنا كم منها ويه جيولي ره أيوة جيبولي واتي جمع أيوة جيبولي واتي جمع أبي دون أول ما تدون علم الساعة من مفاتيح الغيب جيولي دوني ويه كود غولين دودي كود غولين من على ما يرى دانفنا دانفشتي دوكولو كانا دانفونا ولما سانفلا دانفونا كوالا كمبه كا أفوميني كا فوكو جيبه ولي نواتينا على ما فوماي على تنا فوماي ka fo jere wulin wati na woti ala ni danfenche ala kelim pewde bodo abeke koni je wuli abeke sigati ola o dalu chaman be qur'ana kono Allah subhanahu wa ta'ala ko inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha ako jewuli koni annatolado abena ay inna fo o ba geleya lamu imbe laati o fana ba geleya ma jewuli abeke lare ba fi hasikati ala o fana geleya kelando ma ala ya geleya ni ayen kono shiya saba ka fo ko jewuli beke walakin akthara an-nas la yu'minun me mughafan chama utedala mo minu be jewuli inkaru ode kacca minu ba nakare ode kaccan kateme min dalimi ala har minu yara dalim bala ulukal liman yalla fulin wala dalim bala ko ni ka fa be wuli me aywa dana mindo abina fo an noka do parce que ante ka labben ka makono nam man ni bayra ka fo jewuli sikati ala ya geleya ni fen sabay ni ayena sikati ala
ala ko tuguni qur'ana kono iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamaru ko jewuli asurina de awa kalo flaka pere o ye jewuli aywa suryali tamashin do kafiru ya yin ala kira fa sallallahu alaihi wasallama ko aka kabako do yirula kalo ka pere flay ala yake wure ya ye unyala kuma ala ko wa jewuli suryana de kuma ni bayra ka fo ni ala ka surina bayra ka fa be kedo ma o fana ye prévu de qur'ana kono min bayra ka fo jia abe wuli sigati ala ala kira fana sallallahu alaihi wasallam ala kira ka kuma kan bayira ka fo jia be wuli ambe kelendronta ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako bu'istu ana was-sa'a kahataini ala kira ko aleni jia wuli ce kabe komin nin fulade wa yaqirunu bayna usbu'aihi was-sababa haka as-sababatu wal-wusta donc yaqirunu bayna usbu'aihi as-sababatu wal-wusta ala kira ko aleni jia wuli betande aya bolo dengon fula tugunyo ona bolo dengon kuma ba ato bolo dengon chamancherota ani awa jasir durma ni be subhanallah subhanallah ke ni be tahiyya kono fe bolo dengon milla ma alama o ye sababatu ye awa o beladilalla o jaminja min be chamanchera o wustai ma ala kira ye o flade tugunyo onata o kuma jumen bol nyonje sababatu ni awa ari wusta ka ese kala je doron bere tuni nyonje fitini ma ala kira ko ala jiye wulbete o koro ale na na jiye wuli jiye la banyan fandela ala kira be komi ana na jiye la azara dela ni lazara ko ni sera ko ni kile ko ni o to do gara ko ma o ko ni ka fo jiye be wuli sikati ola jiye ko be wuli sikati ola o kuma abe wuli wati jumai anko o te ala ni danfenche wote ala ni danfenche Allah subhanahu wa ta'ala kelim pewde bado jebe wuli domina abe wuli leri mina ala kelim pewde bodo ala ko qur'an la inna allaha indahu ilmu as-sa'a je wuli doni obi ala kelim pewde fe danfenta do ala ko tugunu qur'an la yas'aluka an-nasu anis sa'ati قل إنما علمها عند الله محمد أبينينغا واتي ب كافركم على كرانينغا جيبي ولي واتي جمع على كوتني ماجي جي ولي دوني ابي الله سبحانه وتعالى كلم بودي بولو على كلم بودي بادو وكم على كرانينغا كوسبه يسألونك عن ابي سوران ورلا يسألونك عن الساعة أيان مرسيها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكرها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها من نبي والنازعات سورنا محمد أبينينغا شيء بولواتي جمع ألاكو محمد محمد إكا ممبي أولا جيولي دوني إكا فويت أولا وإتا دوني دفنا o bene yin kam munde la jewul ko la ala kelen pewde be jewul wati do mamadou ko en tay doro mami mesiran jewul nye animi ba ko fe ko ba ko kany mangi ka jugman ka to etayude ta be wuli wati jumay ay ni ala mo fo nabi nyuman ta do kirata do melekata do jango awa mawre jewuli abe wuli wati jume akadi moy adama dere naturellement ikado jebe wuli wati jume wori kama kafir nu wati dobe ala kra yinga jebe wuli wati jume mais adama de ni je keras na forasa sa aka fo resa ala fe ka fo ko jebe wuli ka wati fo ka toye 100 millions bakeli misali ala e kamu be ola ni e sara doro ota bani
100 million bakili wala har na kira million e kam bala e ka fo itala je to chayarawo ato dogarawo e ka fo itala adama den ka je oye umruka umuru li insani dunyahu fa idha mata qamat qiyamatuhu adama den ka je shide ibe doni min ko kono de ibe nyin ngawdila ika arjana soroli ani idoni jahannaba wal iyazu billah alaka an garsiga arjana alaka ngiti jahannaba ma o bela jelen dlonen be ishindela ala sam ndoni min dimare akera san kemeyo akera san bisegu akera san biwlo flay udi ka jinye ibe min ko kono bina nyin ga odela ode bena ikuma bo ode bena choro jiya mana ke 100 miliyari e ka foi tato ina ala tini ni gala mai jija shi don min bi bolore ika odi utiliser herala abana ton ika foi tala na hukuma ni Allah subhanahu wa ta'ala na yi jiya wuli wati na yi dugo ma yi atamashin anyana ma ka tamashin rofo ala o tamashin numba ira ka fo atoma jamile o kon mi se ka don mais wati njuma ira do o ma fo mai o te ala ni dan fenje o kuma ayat tamashin do fo ala kiranyina sallallahu alaihi wasallam tamashin nun ka cha tamashin nun be claro ma flay claro ma kilo ba fa ma ko tamashin fitino claro flano wa fo lu ma ko tamashin kuma ba ala alamatu sura wala alamatul kubra tamashin fitino ani tamashin kuma baw wolu ko ne alakira yo fo anyana o kuma tamashin fitino no wolu ba ira ka fo wati to manja je wolu wati asunu na de tamashin kuma ba no wolu ko ni no lu commencer doro ay wo ko ni wolu be tugu to no ngore so ni jebe wuli tamashin surma no wa sur har sar doni bala asuru yana me hal sar doni bala mais tamashin kuma ban nun koni ko ni baraka fu ay san koni ko sera dana ka ba na'am ukma famin alamatiha as-sughra ma yali ukma jewli tamashin misama minun bala tamashin dogba minun bala o doy jumeedi jumeyi ambo do soro ala kiraka hadisa doda hadisa wa fa mako umul ahadis wal ma do wa fa hadisi jibrilan nana nana ayyar ke adama denye kana alakira sigila sura ka sahabaula ka alakira yin ga dina kola ma o hadisa in kajja جاء في حديث جبريل عليه السلام حين سأل الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله متى الساعة جبريل ناني alakira yin ga anani sigi alakira ko sallallahu alaihi wasallam ka i kumbirkun sema alakira kumbirkuna ki tegefla bla i woro sanfɛ ako alakira ma silamɛya ye mun ye alakira silamɛya jɔsen duuru fɔ an ɲɛna a ye alakira ɲininka ko limanaya fana ye mun ye alakira limanaya jɔsen duuru fɔ limanaya jɔsen wɔɔrɔ fɔ a ɲɛna an filɛ ka kuma minnu kan kuma a ye alakira ɲininka bɔ i ka da lahara don na o ye limanaya jɔsen de mais o kuma diɲɛ yɛrɛ a bɛ wuli waati jumɛn alakira ko sa ما المسؤول عنها بأعلم من السائل ما المسؤول عنها بأعلم من السائل وكما إذا كمين ينغا جيولا وتار دونغا تمين ينغا لباكا كوي المسؤول ويني إذا كان من ينغا عنها جيولا ليس بأعلم من السائل يني من ينغا نتا دونغا تميكا ودي كما ليني min yin ngara o ta do min kala bayre fana ta do o koro neni e jibrila ambe kili ne ta do eta do ala yo do gambela jilana mo ira melekela mo ira haka kirala jango mawre mi ako wasa ukhbiruka an ashirata min at-tamashin ko ni fina bo aberi wa wala jibrila ira da yayi na fi aka tamashin fo ma yet tamashin do fo وتمشين دوye anta lidal amatu rabbaha abe fotoro dola
idha waladatil amatu hakadha rabbataha. Diɲɛ wuli tamasiyɛn dɔ ye ni jɔnmuso y'a ma wolo, jɔnmuso ka a ma wolo, o ye diɲɛ wuli tamasiyɛn dɔ ye. Jɔnmuso bɛ a ma wolo cogo di? Alakira ka kumakan minnu ni a kɔrɔ jɛlen tɛ, Alakira ka kumakan minnu ni a kɔrɔ jɛlen tɛ, a kɔrɔ compliqué don, nin ye a dɔ ye. Mais awa dɔnnibaw b'u jija a walawalali la. Jɔnmuso bɛ a ma wolo cogo di? O kuma kɔrɔ ye jumɛn ye? Dɔnnibaw ye kuma caman fɔ a la, min bangelen don ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, o ye kuma fila. Kuma fɔlɔ o ye ko ayiwa taare muso ta bɛ caya, taare muso ta o bɛ caya Alakira ka mantonw na, ko o ye jɔnya waati kun b'a la waati min na, ko a laɲini ye o de ye. Komi o ye fiqh mas'ala ye, ni i yɛrɛ ka jɔn i y'a san walima i y'a nili i yɛrɛ ka jɔn, a bɛɛ bɛ i ka sa ma, mais i furumuso tɛ. Bon sisan ni o ye den min sɔrɔ, ni o ye den min sɔrɔ, o den ye hɔrɔn ye, o den ye hɔrɔn ye. Bon sisan a bɛ komi nin jɔnmuso in a y'a ma de wolo, parce que ni fa tɛ yen don min na, ni den fa tɛ don min na, jɔnmuso in ni o ye ale ba ye, a bɛ kɛ den de ta ye. I y'a faamu? O de kama sariya la umul waladi ale ka hɔrɔnya bɛ dulon a ma kɛ fatuli la. Ni ma kɛ fatura dɔrɔn ale bɛ kɛ hɔrɔn ye. I ka jɔnmuso min, i yɛrɛ ka jɔn, i y'a san walima u y'a nila, i sera ma tariya sira fɛ. Donc i sera ma tariya sira fɛ, ni den min sɔrɔla o den ye hɔrɔn ye. Bon a bɛ fɔ o jɔnmuso de ma ko umul waladi. Ni ma kɛ fatura don o don, jɔnmuso in bɛ kɛ hɔrɔn ye ni den sabu ye, parce que ni ma kɛ fatura don min na, jɔnmuso in kɛra den ta ye, parce que ni fa fatura, fa bolola fɛnw ye awa a bɛ kɛ tiɲɛ. O kuma jɔnmuso in ye tiɲɛ dɔ ye, o kuma o bɛ komi sisan den ye a ba mara. Bon sariya k'o tɛ kɛ. Voilà, donc sariya k'o tɛ kɛ, mɔgɔ t'i ba mara ka kɛ jɔn ye. O kama ni ma kɛ fatura dɔrɔn, awa jɔnmuso in n'o ye den in ba ye, a bɛ kɛ hɔrɔn ye. O kuma dɔw ko k'a laɲini y'o de ye, taare muso furu k'a bɛ caya, na taare muso furu bɛ caya. Ni taare muso mana den min wolo, o ye hɔrɔn ye. O kuma a bɛ i n'a fɔ ale filɛ k'a makɛ de wolo, a den don mais a makɛ don, parce que ale ye jɔn ye, den ye hɔrɔn ye. O kuma ale ye fa in ka nafolo de ye, a den n fa ka nafolo de ye. Ni o dun fatura don o don, ale ni nafolomafɛn tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ den de ta ye. O kuma a bɛ i n'a fɔ a ye a makɛ de wolo. Mais i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, mais ni makɛ kɔni fatura dɔrɔn ba bɛ kɛ hɔrɔn ye. Ma dɔw ko a laɲini o de. Dɔw fana ko an talidal amatu rabbataha, jɔn ka jɔnmuso ka a makɛ wolo. Dɔw ko kuma in kɔrɔ de ye ko dangadenya, ko dangadenya bɛ cari, dangadenya bɛ cari. Parce que sisan ba ni den, jɔn de kan ka bila jɔnya place la, den de kan ka bila jɔnya place la, ba bɛ kɛ ayiwa mati place. O kuma kɔrɔ jumɛn ye? Den de kan ka bangebaa xidima, den de bɛ bila jɔnya place la, ale de b'a bangebaa xidima. Kuma ale ye jɔn ye, a bangebaa ye hakada, a bangebaa ye awa makɛ. Mais ni diɲɛ laban sera ko dangadenya bɛ wara, o kɔrɔ jumɛn ye? O kuma denw de bɛ kɛ makɛw ye, baw bɛ kɛ hakada jɔnmuso ye. O kuma kɔrɔ bangebaaw de bɛ denw xidima, bangebaaw de bɛ jɔnya baara kɛ denw. O kɔni tamasiyɛn bɛ anw fɛ. I t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la ba de bɛ den xidima, a bɛ har an ka duguba dɔw kɔnɔ bi. Ba de bɛ den xidima, denmuso ko ale a bɛ da ka sunɔgɔ, a tɛ foyi la, yaala dɔrɔn. Ba de bɛ dumuni tobi k'a d'a ma, ba de b'a ka fini ko, ba de bɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a ye. I matigi wolo. Kuma dɔw ka laɲini y'o ye. Kuma dɔw wɛrɛ b'a la, ni ne kɔni y'a bakuruba ye. Alakira ko k'o ye diɲɛ wuli tamasiyɛn dɔ ye, ni jɔnmuso ye a tigi wolo.
ko kuma alakira ko tuguni aywa wa idha tatawala ru'atul buhumi fil bunyan alakira ko tuguni ani bagangenaw inyebe fanta minu nabi bagangenaw samarati usena awa fantanya fe hari fini yumantu kana fantanya fe uka bara bagangeni ute do wara do baganko ko ni yolu ye domina aywa ubeka so sanga so jangjo ko ye jiye wuli tamashe aywa do wa fo ko uye aywa yahudiyaw do ba foti me yahudiyaw wari bolu bolo o dona alakira be kuma info doni mina o yasoro yahudiyaw koni parce que hari madina ere annafulo ko chama kuma yahudiyaw de bolo man nin kuma koni nera koni ga famu yala nin be buli arabu ere de ka parce que arabu même hari maye fin atoko arabu kum sabutelo mo gofe ko te do do banken ko ya ukumbu sabutere kuma me okuma ala kara ko niyo luye ko ube aywa etaji bawjo kuma nim ko ni absega appliquer hari arabu jamano iraka absega appliquer arabu iraka kerkera yara saudiya jamana ni ala jam mun kumbe foy kunte foy ube dore min do bange walma minu be commerce ko lube commerce ke mais bi abe cugudi ma ko e je wuli tamashin fantaw foy to bulo wote foy do bakanko ni wuli domino be ka etaji bawjo yatatawaluna fil bunyan be ka etaji jawjo ko e je wuli tamashin do kuma we je tamashin fitinu do je tamashin fitinu do tuguni je labana yahudi o islamo bina awa karke nyona akalate no o kuma yahudi o ani islamo bina awa hakada komba bilbil bake o fana sabatla alakira ka kuma kauna alakira ko jiyata wul fiyo hatta yuqatilu almuslimuna alyahud fo islamo be kafiru aw yahudiyo kele bi ko ni fanga be ula waro bi ko ni fanga be ula yahudiyo be ka dankar islamo ula kere kere nyala aw israeli jam aw hakada palestine o ko fa dongoro bi ko ni fanga be ula nimi yo jawbake nga kotana to atugula ni jewli suryana islamo be na fanga soro o be na taw aw o be na tatu yahudiyo la ala kira de yafo لا ينطق عن الهوى على كراتك منا نينغره ان هو الا وحي يوحى ما على كرا ديا فو وابك اندال مولا 100% وكما على كرا كو فيقتلهم المسلمون اسلامو بي يهودي وفقا فابو فقا تلمن كا بي غون فو يهودي كبتي دوغو فرق في ان يري كوفي نا دوغو يرسل فرام غو فابتي دوغو نا دوغو يرسل يري كو فابتي دوغو على بفرقور لكما yiri bi kuma ba fo islameke na yahudiya do flen ko fe ala jugu nafra donc ala kira fo yiri do be no ko yahudi o ka jiri ko o drone ta ko be dogo de ko fe o de te wayba no te no do ra fen fe ko fe fara walma aywa yiri aba fo ala be alabla be kuma yiri be kuma de koy fara be kuma islameke na yahudiya do be ko fe donc abena fra ala kira de afwa beke ma we jewuli tamashin do okma nimbe bukhari kuna be muslim kono jewuli tamashin fitinu akacha abet sekafo bara be doya kuma de be cheya ka teme baraka an kon boklela jewuli tamashin surman chaman kera de a chaman kera wa chaman be kofe abeka kedongodo ala kira ko ni jiye wuli surnyana wati be surnya shura be surnya mo gonyo korode wati korendo de fo ima bwala mi abe surnya mo gode nyokoro donc do eko la jeban 650 be ko mi wati do kalworo 650 fuite abe teme inyokoro wa fo ko kalworo
kalo kelen kon tew o be ko mi do kon kele ya ko wati be surinya o kuma be surinya ko re no te wati kelen kelen do foy ma boala ani bara be dogoya kuma de be caya ambo wati la ani zuhuril fitan nimbe ala kira ka hadisa wadi ko mi nan ko ambo be fo akuma be caya ani fitna bi yoro membe ko fitnati ma fani yoro be fitna jiya fantan na be fitna bi wa kasratul qatl faqali be caya yoro membe bi ko faqaliti adama deme comme chien faqali doro dongo do journalu la yaban qatila jarha dongo do journalu la je dongo do qatila jarha akuma se awma avec assez enfant de massa note angu boy tere de la ni ma haken fara ni ma haken jogra akunte an fe an bala ji tere la avec assez enfant ma ala kan kisi kandanga wa kasratu zina ni jeneyan charli jenabi chaya folo mo ko men malani mi yibe dugubla ay wa sisa make waso koy yoro chamana bi ibe dugubla ni minye sisa avec ake waso kodi ala kan kisi kantanga ani jugu ya ni be nyonya le no bi abe je wuli tamashende o de kama anga chokoroba dobe ko marsiri ala ka hina ni islam su bela jele alaikum ba fo de ko je tiena kata nyabli depuis mo ba fle ko be a tiena sisa atenya de blengoy iko ni wise ko de kay parce que ala kira yemi fo je wuli tamashien do de do o kuma o de do sa ko ya ni tamashien baw kana na man ne tamashien fitune kuma tamashien la bilbil baw al alamat al kubra o fana o kacha ambe damado fo wala wo doye dajjal majugo ala ka dan fen jugudo ala kirayre dajjal ma kutufo dajjal abena fitna bilbil bam fitna wala bilbil bam bena ke dukolo sanfe dajjal na libi ala dajjal majugo ala kira ko sallallahu alaihi wasallama ako ala man nabi man shi fo o bela jile yuka mantom baga al a'wara nyekelina al kazzab galontigala ko dajale nyekelen de koy ale ba fo kale alay ala dunte nyekelen ko asebeni be anyeda flan nyokonche anye flan nyokonche ko kafir at sadiri atenda asibin ba tenga ko kafiri dajjal majugo ala kira ko depuis ala ka adama da fokata se jiye wulima ko fitna bilbil ba mena kasa min ka bunga ta bele jenaka ko dajjal koy ateno wayre ala kira sallallahu alaihi wasallama ala kira kumbe tanganyi de dajjal torala ala kira kumbe duwo min fo adoy allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabri ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال ما ألا كراكم دعو منك أكم تغني مسيح الدجال تورما ما الدجال ها فمن دو أما سببنا بنيا ألا كنا كنينا أما سببك بكجو أبدو مؤمن فقا أكشانه أما فوكالي علي ni dara la abi toy ni kafir na yi abi fa okuma dajjal awa ala kira yi tamashendo fo ala ni ya tamashendo asibani ba tenga ku kafiri wa nyekele fanado wa ko so mimba bolo aso se na kateli aba sembla anye dana aba sembla anye dana anga karmo do be ni oye gidar koita ale ko dajjal nana koy ale ko dajjal nana ale dajjal ke haka yahudiyawdi ale dahujiyo ke yahudi kerganera amerique ako ulli dajjal ko parce que mankutu min fora
abela jilen sabatlen bo ula ko nyekelen do ya ko ulu nyekelen de koy parce que nyete fo la jinya ko o nyete lahara o dalente lahara ko la wa ko nyekelen do nyete fo la jinya ko aywa o sabatlen do ako wa kafo aka so sena kateli aba semla nye dana ako te dore o avion nunu de o fenga tele katem avion ka iwule sera wa ko tuno chokelen do kafo ni aba rebla ala place la nimi sona tama bi to nimi maso abi fa ako o jugo fana bula donc amerique nunu ni sono tama aywa o ko ni ibe lafiya widde mo be fembe kiye nga ninu blala ngo na barabi bulu sare o wi ci wi ka jamana ke bubu ka kage to mokolo ko mi belaji le mokalama male ko o le dajali naam o kuma aka kuma ni abe famu nga dajali aywa abena dajala bena naam ala kan kishi kantanga ya rabbi jewli tamashala bilbil bado tuguni isa jigini isa be jigi afana sabatleno ala kira ka kuma kauna ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ina fa be bukhari muslim kono chugomina ako ne muhammadu be kali ne nimbe masami mbolo abe surunya maryama denka jigi awla ka ke kiritigale ka ke mo kleni abe salibu ci no ye chrétien ga tamashe wa kimi nga plissé bi mara be chrétien kele abe jefali fana faga ni o ye yahudiyo ka dunfe nafulo be caya fo isa ka wati la nafulo be caya ka nafulo caya bi ka nafulo jaga bo ita di bari mu'mima ala kira da yafo akhrajahu shaykhan bukhari ni muslim hadith mafla o kuma fembena isa bena sigate ala kira da yafo sallallahu alaihi wasallam ala kira yemin fo surtout abe muttafaqun alayhi abe bukhari muslim kono an te siga ula abena anda le mbala 100% isa bena parce nabiyullah isa ale masa ina fo qur'anero la sabati isa masa abe sanfe ala ya korota kata sanfe ni je laban sera bena abe jigi yoro jumai awa kuma chama be ala kira kun yaira ka kuma na ka fo abe jigi ala manaratil bayda sharqiyya dimashq o kon jelendo ala kira ko abe jigi mihrabu jema sanfe ko dimashqa kornyan fanfe dimashqa bi o siri capitali dimashqa bi bo ka be jigi dimashqa kornyan fanfe mihrabu jema sanfe bo don ba kuma chama fo ala aywa nan ko be fo kuma biceya yala be jigi dimashqa re konowa walima abe jigi yoro jumai awa kuma chama be ala kira koni al muhim akoni be jigi abe jigi an dalimi ola naam donc mihrabu jema jumai sanfe do mihrabu jema do be do ko odo do ko te ina fa nya fo chugum na kuma chama bala kuma oye atamashendo o abe jigi abe alakira ka dina deme ate jigi ni kafo abe na ni chrétien dina tuguni ayi abe alakira ka dina de lancer ko deme be baraka ni muhammadu ka sharia de munde kama isa be jigi don bawye kuma fla fo ala doko parce que chrétien o luko isa ala denye abe nana abe no jeya folo depuis jinya mawli yawde o fana ko olu ya faga na fo qur'ana ero fo yawde ko olu ya faga abena jeya isa nyana mabena kaira ka fo qur'ana mi fo ka fa ama faga ama fui donc ko fana la sabati ani tuni do ko nabila isa akele ka ala kira ka makutu ye akele ka ala kira ka makutu kala ala hera minge muhammadu ye anaka mantonye ollo ya mene ay allah subhanahu wa ta'ala deli muhammad kam mantonya ala ka do akono ma ala do ujabi ko de labena jinya labana abena fara ala kira kam mantonga sallallahu alaihi wasallam ya har qur'ana ba fo uka isa abaka mo ni misu wasa
wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu min ba'di ismu ahmad akwaka mugoma obe qur'ana yara kono suratu safila aye aka mugo nimsi wasa ni muhammadina ko kiraw to bela jina ki chumina kira do bena ne ko fe miaw nimsi wasa na to ahmad ma do kote ay ala kira kam ma kutu anaka manto vraiment ala hera min kuye ay ala kira kam manto yanata ala ka do ujabi na'am no to bana ka boy je wuli tamashe na bilbil bado ye tulu ash-shamsi min maghribiha klebe bo klebe yan fanfe la dala klebe bo korone fe kata bi klebe fe mais ni je wuli laban sera okuma klebe bo klebe yan fanfe ko bebe changer okuma bayira ka fo okuma ni ko changer ko bina changer ni ada botoy ala boyira dan fona awa ko bina changer wani ada botoy klebe bo klebe yan fanfe ma ala kira yufana fo sallallahu alaihi wasallam ni akira mo be sira bela dele misira bebe joro bebe tubi nka klebe na bo koron klebe yan fanfe tubi datura pew o tubi datuguli bilbil ba avec ni ode note tubi datuguli adamade ni inni botola ni sera ngono flema o tubi datuguli enye mais o ye mo kelen awa o tubi datuguli la bilbil ba o ni kle bora kle bien fanfe o kono tubi datuguli bela jilenye har ni tubira mi afilmiya o tubi na fatala temene o tubi temene ولله الله سبحانه وتعالى كو على كاركو صلى الله عليه وسلم أقول لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من مغربها كو جيت ولي فوق لك بو كليبيان فافي نا بورا بلج لم دعلا كلا قبل ما يا من على كاركو فيومئذ لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمان خيرا ويقرن كل إره ala kora ko bebe limana me dona limanati nafanya o dongo ni limanati nafanya kile bolen ko fe wafa ko tu hakada iglaq babu tauba tubi babu datul ya firme le piu na sorima fefe ke ka konye o be fude sa imana fefe ko fe o fude o nafa tamashen chamambe minu ya tamashe kuma bauye ina fo mahdi haka mahdi bena ani ala be bando labo adaba wa dabatul ard wofna be bo dukhan shishi do benana je belaj lambe bo aklama ayoma tati sama bi dukhan domini samena sangulo bena shishiye wa shishi bado bena bo je belaj lambe bo aklama soran do yara to dalem bola ko suratu dukhan sisi soran ya ma tamashin cha manibe ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako jete wuli fiyo fo tamashin ta fa ko e kaba ko tambe fango ye o kaba ko tayi ala kira ko sisili ala dajjali bala bagan do bina bo bagan bilbil ba o bina bo o bala kle boli klibian fa fe isa jigini ya juju ni majuju ani aywa dukulo yerere do bena ke dukulo yerere saba kelimbe ke aywa korean fanfe kelimbe ke klibian fanfe kelimbe ke arabuka awa sigirola o konote ma abere jina laba o tasma do bena bo yaman tasma ba o bena bo yaman abe mo bela jelen genge abe begge kata kene bakilen ka ma jebe wuli yende ma akhrajahu muslim okuma tamashin fitinin no al saka ke oluka janyo na doni me tamashin okuma ban ngoni olu beke nyon ko di dobe ke olu man janyo na kosobe okuma ala fin ay wajebe sura ka wuli israel be burufie israfil ala be burufie bebe sa hakada belaj le mesa
ma fo ala ma minnu ka saya latigɛ comme ni ma fɛn dɔ bɛ olu tɛ sa ni Israfil ka buru fiyɛli n'o tɛ fɛn bɛɛ bɛ sa dɛ mais dɔw bɛ yen olu tɛ sa ni Israfil ka buru fiyɛli de comme Israfil yɛrɛ ale yɛrɛ min bɛ buru fiyɛ ale tɛ sa saya mɛlɛkɛ o tɛ sa mais kɔfɛ ala bɛ u bɛɛ ni minɛ ma nin ye diɲɛ wuli ayiwa ko ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ye si min kalifa an ma o de y'an ka diɲɛ dɛ ala ka an dɛmɛ an ka o utiliser hɛrɛ la ala ka an dɛmɛ an ka an si an ka tɔnɔ bɔ ala ye si min kalifa na ala k'an dɛmɛ an ka tɔnɔ bɔ bɛɛ si ye i ka jagokun de i bolo n'i ye tɔnɔ sɔrɔ a la alhamdulillahi rabbil alamin n'i ma tɔnɔ sɔrɔ a la i ta tiɲɛna waliyazu billah ma ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja ya rabbi ala ka limana sabati an dusukun na ya rabbi ala k'an dusukun nɔrɔ ni limana dusukun ye ala kana an dusukun keleku an kandalen kɔfɛ ya rabbi ala ka an labanya ala ka labanya ala ka labanya ala k'an kunnaja k'an fara jɔn kunnadiw kan ala k'an kisi kunnangoya ma ya rabbi awa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo awa insha Allah ni ala sɔnna sigi na an bɛna don al-ba'th o kuma ni diɲɛ wulila sisan bɛɛ lajɛlen mana sa o kuma ka kunun kura ye awa ka taa jɔ kɛnɛ kan ni ala sɔnna walanda nata yen an bɛna kuma o kan اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته